Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا أوي ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بيلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا أوي ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 10 ani 2 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه واتباعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wati na oso lembe auka radio mandila radio shende ni juma don ba inkono ne karo ka fo mi janvier kalo ye ambe alekli mugan annabi samba fla ani sam mugan ani do wati kelena mi rajaba kalo ye alekli mugan sabay biye samba kelen san kemenani sam binani san woro allah kara sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya don mo aklina dinela ani awre karamadiya tabulu nyuma ne karo ka fo anga kene asigira ambe haketo nyini belebele ambu ke awfe sabu ko daka ande mari la retar la doni minte anyere segoye ambu o haketo nyunge akla fana anga luzura umne be aw klinglen bola jile bola alo traga here kana kana sar here chamana ni allah taala sona mami be ambulu radio sukuna ni wati na do ya awka radio mandi radio shende ya ambal makeni ankram woye kabo mayambu janjila no ye ankaramogo ibrahim yaqub dukure anga chorba faqirullah الشيخ يعقوب دكوري كاروكا فو علي دينو استاذ ابراهيم يعقوب دكوري علي فناتي ما دغني انا راجو شندو كا سابوكا داكا سانغاني سانغانا نيا ولي كانا اغنا نيغو مسالا نيغو نيا بانغا ولي كان جابي الله تعالى كانا سر خير چامانا دنيا فيتين مينو اوبابلو امباني الله تعالى فالا كا بلبلوي دمسنيا الله تعالى كا دفا بارا نونو على كا خالصا لوجه سبحانه وتعالى اكانا شتانا نيرو اكانا اسرلا نيكرو يوم غمبلو سا ودي مالك كانساي ni allahu taala sona ina fo ambela jelen bado chuko mina ni rajaba ni akufura ibado ka fo evenement chaman baw de kera kono ali bangina kono na fenworo kera fenworo ka khaybara o sukutu ni fon kera kono mais femi be an yere marqué aklu la kosebe odi ala sallallahu alaihi wasallam ka sana yele manna nanye mugan ko soro dron bela jeli akli boye surtout ambe kle mugan ani sabalabi absega ke bi juma yin rajaba kalo biya juma kun laban absega ke fona ni kalo dafara vendredi nata absega ke juma wore ya kunna gamana ka chuko la anga jija batu wala sa mo soka kwalwen ka tnobo na la sona akli jimbulo ustad ibrahim yaqub dukuri abena kumanye ni événement banka événement bami allah sallallahu alaihi wasallam allah taala ka bako kumunu na yo dama ikado sana yele anu sufetama ikado alebe jale jati obil badoye ustad ibrahim assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah niye slama jekulun yu fo radio shende kan watina ina fo anya fo chukumuna wala mina munun fem kono sa ode al isra wal mi'raj bon ni arab kan de inaje ibaye ka fo kuma kan ye kuma kan flanyo na ye bon ni kuma kan flan yere o koro mu la ni jumen bula est-ce que kuma kan flan dan farabu nyongo cha ni dan farabu nyongo che ou dan fara fana jumen ustaz ibrahim بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آل بيته الأطهار وصحبه الأبرار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ووفقني للصواب إنك أنت الهادي إلى صراط المستقيم يا الله يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. الحمد لله أستاذ موسى باباسيلا kuma kan fila in danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye al isra wal mi'raj
n'a jɔlen don alakira muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam allahu subhanahu wa ta'ala ye bonyaba min k'a ye k'a lasana yɛlɛ ni dɔnnibaw bɛ kuma kan, an ka karamɔgɔ bɛ kuma ka sanga ni waati k'a ɲɛfɔ an ye, n'a waatiw sera k'an hakili jigin a la k'a fɔ ko ba dɔ kɛra kira muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam n'u b'a fɔ a ma ko sanayɛlɛ. O kɛra cogo di? Maintenant a kumaden fana ye da dɔ de la sisan nɔ al isra'u wal mi'raju, ko est ce que kumaden fila in différence b'a cɛ wa? An b'a fɔ naam, différence bɛ a cɛ, kelenw tɛ. Fɔlɔ ye jumɛn ye? Al isra'u asayru leylan. Isra'u alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam huwa isra'ullahi bi abdihi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa naqluhu min makka ila al-qudsi leylan. Allahu subhanahu wa ta'ala ka sufɛ taama kɛ n'a ka jɔnni ye muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ala de y'a la sufɛ taama. O de y'a to ye aya min yɛrɛ kalan daminɛ na, aya in ko subhana lizi asra. Saniya bɛ masa ye, masa min asra min y'a lata, min ye sufɛ taama kɛ n'a ye. Donc o de kira yɛrɛ m'a kɛ. Allahu subhanahu wa ta'ala de y'a lata. Mais n'a kun danna kira yɛrɛ ma, o se tɛ kira ye, a se bɛ jɔn ye Allahu subhanahu wa ta'ala. A taara yɔrɔ min danfɛn ma se, adamaden ma se, jinɛ ma se, foyi t'o yɔrɔ hakika dɔn ni Allahu yɛrɛ tɛ. Donc ka se ka taa o yɔrɔ la, ayi n'a danna adamaden yɛrɛ ma, a ma nɔgɔ dɛ. Allahu de taara n'a ye, o de y'a to Ala yɛrɛ y'a fɔ fana ni waso kuma ye min bɛ bɛɛ kabakoya ko subhana lezi, saniya bɛ masa ye ale Allahu subhanahu wa ta'ala, ale jɔn asra min ye sufɛ taama kɛ n'a ka jɔnni ye muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kira yɛrɛ ma kɛ, ni kira yɛrɛ de kun taara a yɛrɛ ye, a kun bɛ fɔ ko sara, a taara. Mais asra dɔ de y'a lata, jɔn y'a lata? Allahu subhanahu wa ta'ala. Al Ustaz Ibrahim, ali ka i yɛrɛ a y'a min fɔ sisan, i bɛ ka o fasara an ye tellement que i bɛ ko in yɛrɛ lajɛ, Ala b'a dɔn fɛn foyi tɛ se ka nin kɛ. Sinon a bɛ se ka fɔ subhanallahi allazi, mais a ma Allahu fɔ, a ko subhanallazi. Voilà, a y'a kɛ ismu mawsul. Bon o min fana filɛ, c'est-à-dire fɛn dɔ k'i bila a kɔnɔ kɛ, dɔ k'i bila a kɔnɔ, saniya bɛ masa ye. Joni bɛ se k'o kɛ ni Ala yɛrɛ tɛ. Parce que n'a kun ye Ala fɔ, an bɛ se ka fɔ Ala de don quoi directement, mais dɔ k'i bila ni place la, ale y'i place la, o tɛ yen. An bɛ hakili bɛ jigin joona jumɛn na? Allahu kelen pe, alezi. Donc jɔn don, jɔn de bɛ se k'a kɛ. O dɔnnen don, o tɛ fɛn fila ye. Masaba Ala in kelen pe de bɛ se k'o kɛ. Allahu akbar, Allahu akbar. Donc Isra'u sufɛ taama, Allah subhanahu wa ta'ala ka sufɛ taama kɛ n'a ka jɔnni ye muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka bɔ Maka kɔnɔ ka taa Qudsi Baitul Maqdis la, n'u b'a fɔ ma ko Jérusalem, ni arabu b'a fɔ ko Urujalim. Donc o distance ka bɔ ni kira ye Maka ka taa Baitul Maqdis la, o ye Isra'u kɔrɔ ye, su kelen kɔnɔ, yɔrɔ janba don, an da bɛna s'a ma. Donc maintenant mi'raju o ye jumɛn ye? Huwa urujuhu min al-qudsi ila samawati al-ula wa ma wara'aha. Donc ka bɔ Baitul Maqdis fana na Jérusalem ka yɛrɛ sisan no direct ka taa fo Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, sankolo fɔlɔ in k'o sɔgɔ, ka filanan tɛmɛ, ka sabanan tɛmɛ, fo wolonfilanan ka nin bɛɛ sago ka taa fo Sidratul Muntaha, ka tɛmɛ o bɛɛ kan ka taa sa. Donc o de ye uruju ye. Donc uruju yɛrɛ yɛlɛli, Isra'u ye ka bɔ o bɛɛ dugukolo sanfɛla yan, ka bɔ Maka ka taa Baitul Maqdis la, o bɛɛ dugukolo sanfɛla, dugu ni dugu, o ye Isra'u ye. Maintenant ka bɔ yen sisan ka yɛlɛ direct ka taa fo Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, hada huwa al-uruj, o de ye mi'raju ye, yɛlɛli ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma. Donc ni kumaden fila in différence b'a cɛ, kelenw tɛ. Donc an bɛ se ka taarifu min di a la waati cogo kama, o ye nin ye insha Allah ta'ala. An balima silamɛw, wali sisan a bɛ ka lamɛn ka bɔ aw ka radio Mali ka radio chaîne 2 ni jumadonba in kɔnɔ, k'a dɔn k'a fɔ min ye janvier kalo ye, an bɛ ale tile 24 na bi san 2025 kɔnɔ na, waati kelen na min ye rajaba kalo ye, i k'a dɔn lahɔrɔma kalo belebele 4 ale ye o dɔ la kelen ye. An b'ale tile 23 la bi san 1400 san 40 ani san 6 alakira sallallahu alaihi wa sallam bɔli Maka ni ka taa Madina n'o dira san ye. Ustaz Ibrahim, ni an ye ninnu bugunatigɛ dɔn, an ye Isra'u dɔn, an y'a dɔn ale ye fɛn min ye, an ye mi'raju fana dɔn, an y'a dɔn ale ye fɛn min ye. Mais i b'a sɔrɔ ko dɔw kɛra yanni Allahu ta'ala ka alakira sallallahu alaihi wa sallam k'a sugandi ka taa nin taamaba in na. Est ce que an bɛ se k'a dɔn i fɛ fɛnba jumɛn ni fɛn jumɛn de ye nin waleya in kɔn ka taa alakira sallallahu alaihi wa sallam?
alhamdulillahi rabbil alamin. Ustaz Musa Baba Sila ni da sir'o ma o nafa ka bon fo k'a dama tɛmɛ. Kun de bɛ fɛn bɛɛ la. Siga t'a la. Kun de bɛ fɛn bɛɛ la. Alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ala ye a bonya ni nin koba in ye n'o ye sanayɛlɛ ye. Mais sani sanayɛlɛ in ka kɛ, ko dɔw de kɛra fɔlɔ, a ye étape dɔw de tɛmɛ fɔlɔ, ala ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni sanayɛlɛ in ye k'a la nisɔndiya. O ye mun ni mun ye? A fɔlɔ, alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a furumuso n'o ye Khadija ye, o de fatula ka bɔ a kɔrɔ. Ka sɔrɔ jɔyɔrɔ belebele de tun b'o la kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Sabu ka daga Khadija kun ye maa ye, muso do muso min n'a kun cɛsirilen don. An ba do ba min ni cɛsiriba de kun b'a la, wulikajɔbaw de b'a la, a kun bɛ jago kɛ. Nafolo b'a kun, a kun bɛ kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dɛmɛ fɛn caman na, a bɛ kira dɛmɛ diinɛ in baara la, a bɛ kira dɛmɛ n'a ni ye, a b'a dɛmɛ n'a ka nafolo ye. A ye kobaw kɛ alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye kira jigi tugu, a ye kira jigi sigi, a ye kira hakili sigi. Don minnu n'a gɛlɛyara, don fɔlɔ min Jibirila jiginna kira kan sallallahu alayhi wa sallam, o y'a sɔrɔ kira ma deli ka Jibirila ye, wahyu ma deli ka jigin a kan, wahyu siɲɛ fɔlɔ ka jigin i kan, a bɛ maa bɔ a cogo la. Hali adamaden min tɛ kira ye, sogo bɛ sogo la, i kɛ ko fɔlɔ k'a kɛ, n'i wulila i tɛ kɛ sogo la ten dɛ. C'est n'a fɔ u b'a fɔ ko cauchemar, sogo dɔ minnu bɛ mɔgɔw lasara, nin tɛ d'aw ma, mais misaliya de don, sogo b'i lasara, n'i wulila i bɛ bɔ i cogo la. Kuma tɛ kɛnɛkan ko ka kɛ, Jibirila de jiginna alakira Muhammad kan sallallahu alayhi wa sallam, n'o ye ala ka mɛlɛkɛba ye, ka tila ka na ni ala ka kumakan d'a ma, kumakan min n'a ka girin, a fanga ka bon fo k'a dama tɛmɛ. Ala ko ale ka kumakan, a miskala zarati n'a y'a nɔrɔ jigin hali kulu kan, kulu bɛ ci. Mais a kana di kira Muhammadu ma nin cogo in na. Donc a ye Muhammadu bɔ a cogo la. Muhammad nalen so, a y'a fɔ an ba Khadija ye, Khadija de hakili sigi kumaw fɔ a ye. Ka hakili sigi, a ye kumaw fɔ a ye, kuma minnu bɛ yen, c'est à dire adamaden dabali ban quoi. Donc jɔyɔrɔbaw de tun bɛ Khadija la Muhammad bolo sallallahu alayhi wa sallam. Donc o fatula ka bɔ a kɔrɔ. I n'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na, wara kulli adhimin imra'a. Ko ba musoba dɔ b'a kɔfɛ, wa cɛba o cɛba, u b'a fɔ musoba dɔ b'i kɔfɛ min b'i kɛ cɛba ye. Min b'i kɛ cɛba ye. N'a fɔra musoba dɔ b'a kɔfɛ, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ muso min n'a fɔ min b'a fɔ k'a tɛ kɛ ne la dɛ, walima non, muso min hakilisigi b'a la, basigi b'a la. A bɛ se ka kɛ muso yɛrɛ sugu bɛɛ, a bɛ se ka kɛ même a denmuso ye. Même a denmuso ye. Voilà, a bɛ se ka k'a denmuso, a bɛ se ka k'a furumuso ye. Voilà, a bɛ se ka balimamuso ye. A bɛ se ka k'a balimamuso ye. A bɛ sira ɲumanw don cɛ kɔrɔ. Tuma min na problème baw bɛ cɛ la, cɛ bɛ bɔ ka kuma problème baw bɛ yen, ni cɛ nana ale de bɛ sira ɲumanw don a kɔrɔ, ka tila ka conseils d'a ma, i b'a kɛ tan de, taa nin sira fɛ, nin de kɛ tan. Muso bɛ se k'o hakili sɔrɔ ka d'a ma. Muso de b'o hakili sɔrɔ ka di cɛ ma so kɔnɔ. Ni muso min sera k'o hakili sɔrɔ ka di cɛ ma, a fɔ o de ma ko musoba b'i kɔ. Mais muso min b'a fɔ e bɛ sɔn cogo di nin ka k'e la, e balimaw e bɛ sɔn cogo di nin ka k'i la du kɔnɔ, jamana kɔnɔ e bɛ sɔn cogo di nin ka k'i la, e kun man ka sɔn nin ma, o tɛ musoba ye dɛ, o ye muso jugu de ye, o bɛ cɛ lasu k'a tiɲɛ. A yɛrɛ kɔrɔtɔlen don i ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na, fɛn minnu kɛra i kɔfɛ, k'a daminɛ, ka bɛɛ lajɛlen sarada i ye. Hakɛ sa, a man ɲi. Donc n'an ko musoba an t'olu ma dɛ, non olu ye musoba ye tiɲɛni de sira fɛ, musoba ɲuman sira fɛ, jɔn de b'a cɛ bila ɲuman sira kan, jɔn b'a denw bila ɲuman sira kan, an b'o de ma, o de tun bɛ kira Muhammad bolo sallallahu alayhi wa sallam, n'o tun ye Khadija ye. Donc o fatula ka bɔ a kɔrɔ, donc o kini tun b'a la kosɛbɛ, o y'a sɛgɛn fo k'a dama tɛmɛ. Mais ala tɛ jalaki, a sabarila kɔrɔ, ala y'a kɛ ka da kun de kan. Kana bɔ o fana na, a bɛnɔgɔkɛ n'o ye Abu Talib ye, o fana jɔyɔrɔba de tun b'a bolo, o jɔyɔrɔba de tun b'o la kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bolo. Donc ale tun bɛ kira Muhammad protéger ka bɔ Maka kafiriw ma. Maka kafiriw wulila kira Muhammad dɔ, kuma dɔ fo bɛ n'o nɔfɛ, kuma ni i balimakɛ den ye, a bɛ k'an ka alaw nɛni, a bɛ k'an ka diinɛ lagosi, a bɛ ka nin danga, a bɛ ka nin danga, a b'a la an bɛ kafiriya de la, an ka jo bato, a bɛ k'a gosi, a bɛ k'a fɔ k'an ka ala kelen de bato, an bɛ se ka ala kelen bato cogo di? Kuma n'a ye, n'i ma kuma n'a ye, an bɛ na nin k'a la, an bɛ na nin k'a la. Mais munnaw tɛ ka se k'o k'a la, nin cɛba in bɛ a n'u cɛ. Hayibaba de tun b'a la, bonyaba de tun b'a la Maka kɔnɔ, donc u bɛ siran ka pan ale kunna ka taa ko dɔ kɛ alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donc bɛ passer n'a ka sara ye ka na kangari da Abu Talib. Donc o jɔyɔrɔba la kira bolo, donc ala nan'o fana cɛ ka bɔ yen. Ustaz Musa Baba Sila ko gɛlɛya la. Nin bɛɛ kɛra waati kelen na, sanga kelen na kɛ. Nin bɛɛ kɛra ka tugu ɲɔgɔn na de. Allahu akbar. Donc ko gɛlɛya la. Ustaz Musa Baba Sila hikma belebeleba de bɛ yan. Allahu subhanahu wa ta'ala a y'i to a ka masaya kɔnɔ k'a ka jɔni Muhammadu filɛ, tellement kira ka d'a ye, a ye kira kanu,
wa alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam tellement kira yɛrɛ fana ye ala kanu ko in b'a bolo sɛbɛ la a ka ko bɛɛ Allahu de a ka limaniya tɛ se ka expliquer ka se a dan na ala yɛrɛ de tun bɛ fɛ ala kira kana maa si ye a ɲɛfɛ a ɲɛkɔrɔ k'a b'i jigida min kan quoi ala keleyala dɔɔnin quoi an bɛ se ka expliquer cogo min munna Khadija o b'i dɛmɛ fɛn caman na n b'o bɔ yen Abu Talib i jigi dɔ b'o kan a b'i protéger maga kafiru ma n b'o bɔ yen nɔ n b'o cɛ k'o bɔ yen Muhamadu i kana foyi ye i ɲɛkɔrɔ i bɛ se ka jigi miskala zarati da min kan fɔ ni Allahu subhanahu wa taala kelen pe ne de bɛ ne tanga ka bɔ nin fɛn bɛɛ ma a y'u bɛɛ cɛ ka bɔ yen k'a to a kelen ye kira ka Allahu kelen pe de ye a ɲɛkɔrɔ a kana foyi wɛrɛ ye sallallahu alaihi wa sallam wasbir li hukmi rabbika wasbir i ka sabari li hukmi rabbika i tigi ala ka kitiw kɔrɔ n bɛ ka ko minnu kɛ sabari u kɔrɔ kun de bɛ ala ka ko bɛɛ la a bɛ nin bɛɛ kɛ kun de la fa innaka e muhamadu min filɛ nin ye sallallahu alaihi wasallam bi ayunina i b'anw ɲɛkɔrɔ an b'i kalama an de b'i protéger an de b'i tanga i mago bɛ fɛn fɛn la Allahu subhanahu wa ta'ala de bɛ jɔn n'a bɛɛ innaka bi ayunina i b'an ɲɛkɔrɔ a ɲɛ b'i la an bɛ k'i tanga i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'an ɲɛkɔrɔ n'a fɔra i b'an ɲɛkɔrɔ c'est comme si fɛn bɛɛ banna yen quoi foyi tɛ kɛ anw ɲinɛ ma fɛn tɛ sɔrɔ n'anw tɛ min kalama awɔ ni fɛn fɛn y'i sɔrɔ n sɔnna o de k'i sɔrɔ o fana kɛra kun de la sabariya kɔrɔ a ta a kɔ bɛ yen donc nin bɛɛ de dara kira muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam ka tila ka n'a kuncɛ ni mun ye tuguni maka sigi gɛlɛyala kafiruw tɛ ka sɔn a la a ye mun kɛ a ko bon n bɛna bɔ maka komi maka kafiruw tɛ ka sɔn ka n ka wele lamɛn u tɛ ka tugu n kɔ dugu dɔ bɛ yen ko Taif n bɛ taa yen nɔ ka taa olu fana wele lala o maaw na sɔn ka tugu n kɔ n na maa sɔrɔ min bɛ fara n kan ka Allahu subhanahu wa ta'ala bato a taara yen kuma la surunna olu fana ye mun kɛ olu ma sɔn a ka wele kan ma u ma da u ma ka tila ka denmusow ni lalomaw bila ka a bon ni fara ye k'a lasegin cogoya la cogoya dano k'a lamaloya k'a bon fo k'a sen tigɛ ka jeli bɔ a la alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a segila ka bɔ Taif fana a bɛ ka segi ka bɔ Taif a jigi ma tigɛ sa nka a dabali banna nin bɛɛ bɛ ka kɛ ala b'a kalama donc a fana y'i ji donc a man ɲɛ mɛlɛkɛ ka sɔrɔ ka jigin ka na kuma a fɛ Taifakaw ye min k'i la Allahu subhanahu wa ta'ala b'a kalama a y'an bila ka na Taifa bɛ kuluba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i sɔnna Muhamadu ye min k'i la k'i bɔni fara ye k'i sen tigɛ n'i sɔnna ka ɲamara di sisan nɔ kulu in an b'a bin a dugu kan k'a bɛɛ halaki yɔrɔnin kelen k'a bɛɛ nin tigɛ ni alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o se tun b'a ye o ka kɛ o don mais a ma sɔn a k'u to yen u ye nin bɛɛ kɛ ne la u ye n bon u ye n dɔgɔya u ye n lamaloya u ye n lasegin nin cogo in na ka jeli bɔ n na mais u to yen a dɔ la don dɔ bɛ na ninnu u kɔ den dɔ bɛna bɔ u kɔ la den min bɛna sɔn k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu min bɛ seereya k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka ala kelen bato ka tugu ale Muhamadu kɔ ka diinɛ minɛ ka baara kɛ n'a ye o don bɛ se ka na den dɔ bɛ bɔ ninnu kɔ la min bɛna nin sira minɛ k'o kuma u to yen fa innahum qawmun la ya'lamun u t'a dɔn de u bɛ ka min kɛ bi u t'a dɔn n'u b'a dɔn u t'a kɛ ne nana ni diinɛ in min u ma tiɲɛ diinɛ don hakika diinɛ don Allahu ta'ala ka diinɛ don min ye danni kɛ n'a b'an dɔn an ka hɛrɛ bɛ nin de la nka u t'a dɔn de u to yen n'u b'a dɔn u kun t'a kɛ dɔnbaliya ye dibi ye n'u b'a dɔn u kun t'a kɛ Ustad Ibrahim kira bɛ shafa kubura minnu sɔrɔ est ce que o bɛɛ tɛ nin sabali ninnu de ye wa a bɛ don a kɔnɔ kira ka sabali k'i jɔ ni jɔyɔrɔ la Ustad Ibrahim kabako don dɛ kabako don mais ala fana y'a préparé a kama dɛ ala y'a préparé a kama yɛrɛ yɛrɛ de a daba ni rabbi fa ahsana ta'dibi ala de ye n jogo dɔn wa n jogo dɔn ko ɲana n'ala ye mɔgɔ min jogo dɔn kabako dan ye alkira muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a ye maa min jogo dɔn jogo t'o kɔ o ali ibn abi talib ninnu lajɛ kɛ kira de y'u jogo dɔn k'u lamɔ k'u jogo dɔn jogo dɔn dan de don Ibrahim c'est-à-dire hali ni ala de y'a labɛn mais ala y'a labɛn mais i b'ala ye kuma dɔw la tellement que ale kuma dɔ a yɛrɛ bɛ kaba ko ala kɛra jogo la pourtant ale labɛn wa innaka la khuluqin azim ala kaba ko la o ye ka a bonya yira anw na ka bonya yira anw na anw ka dɔn cɛba min don et puis anw k'a ladege a bɛ sira min na ka baara kɛ n'a ye o suwa de don an b'a lajɛ ka baara kɛ ni a ka taabolo ye
ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲini sabati donc ala kɛra muhamad sallallahu alaihi wasallam a bɔra tɔyifa nin cogo in na ni u kɛlen k'a lasegin tan donc nin bɛɛ de kɔfɛ sa ala ka sɔrɔ k'a bonya ni isra wal mi'raj ni dusukasi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni lajarabi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ lajarabi ba dara kira kan a kun cɛla ni mun ye ala ka jɔyɔrɔ belebele a ka bonya belebele al isra wal mi'raj k'o d'a ma o de y'a to jɔn o jɔn ni lajarabi baw dara i kan ko bɛ ka da i kan i yɛrɛ min bɛ k'i dabali bɔ a bɛ k'i lafutinɛ a dɔn k'a fɔ hɛrɛ de bɛ nin kɔfɛ nɔgɔya de bɛ nin kɔfɛ ala ka sɔnni belebele de bɛ nin kɔfɛ siga foyi t'a la allahu subhanahu wa ta'ala b'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔfɛ n'a gɛlɛyala ka gɛlɛya foyi t'o kɔfɛ fo nɔgɔya gɛlɛya a laban ye nɔgɔya de nka nɔgɔya kuda ye e ka vie bɛɛ nɔgɔya tout est facile i siran dɛ non ala ka siran o ye kuma kɔrɔmanba de i bɛ taa sɔrɔ hali faamaba dɔ bɛ yen dɔw bɛ taa sɔrɔ den dɔ depuis a fitinin a bɛ bange ka na diɲɛ na a tɛ gɛlɛya foyi dɔn ko bɛɛ ka nɔgɔ n'i y'o caman ta k'a lajɛ a caman a fanba i bɛ taa sɔrɔ hali kalan bɛ gɛlɛya a ma parce que sɛgɛn dɔ b'o la donc don min na ni fa t'a kɔrɔ sisan kalan ma se ka k'a cogo la a kɛra nbɛndiya ye mun de bɛna kɛ o don nɔgɔya nana laban sisan gɛlɛya la a fanba a bɛɛ tɛ dɛ nafolotigiba dɔ bɛ yen faamaba dɔ bɛ yen u b'u janto den na kosɛbɛ a ka éducation a ka kalan ka u janto a la kosɛbɛ sini kama an b'a ɲini ya rabbi o de ka caya jamana kɔnɔ n'olu cayara jamana kɔnɔ jamana bɛ jɔ ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati an balima alisilamɛw wali sisan a sogolen bɛ aw ka radio Mandela radio chaîne 2 ni jumadonba in kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min an bɛ lahɔrɔma kalo n'o ye rajaba ye ale tile 23 ye bi ye inshallah subhanahu wa ta'ala maa min bɛ an bolo kɔrɔ sisan n'an bɛ ka ale ka laseliw lamɛn o ye Ustaz Ibrahim Yakub Dukure ye Ustaz Ibrahim an y'a dɔn sisan komi i yɛrɛ a fɔ cogo min na n'i ye ko kɛlen ye i b'a sɔrɔ sababu dɔ de b'a la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye gɛlɛyaw caman sɔrɔ bon n'i ye alakira yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ta k'a lajɛ fɛn minnu ye a sɔrɔ an kelen fɛn bɛɛ diɲɛnatigɛ la minnu yɛrɛ fana n'olu taara ala ka hin'u bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ e mana tɛmɛ gɛlɛya la cogo la ni alakira da sallallahu alaihi wasallam ɲɛkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ale ka gɛlɛya e ta t'a sɔrɔ ni foyi ye fa fatura yani a ka ban ba fatura a san 6 dira mɔkɛ min fana san 8 fana bɔra kɔrɔ gɛlɛyaw camanw nana ala y'a yira i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sanadu ye a ye k'a fɔ ko bɛ se ka a jɔrɔma don ala y'olu bɛɛ bɔ yen ka ko yɛrɛ sɛmɛ ka taa Allahu Ta'ala ma bon an bɛ walan min yɛrɛ ni an b'o o kunna i ye Isra'u ko Isra'u ye ka bɔ Maka ka taa Jérusalem n'o ye Baitul Maqdis ye o yɛrɛ koɲɛ ninnu tɛmɛna cogo di Ustaz Dukure alhamdulillahi rabbil alamin Ustaz Musa Babasila alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka Isra'u n'o y'a ka sufɛ taama ye sufɛ taama jumɛn Allahu subhanahu wa ta'ala ye sufɛ taama min kɛ n'a ka jɔnni ye Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka bɔ Maka ka taa Madina ka taa Baitul Maqdis la Jérusalem n'o kɛra bonya belebeleba ye alakira Muhammad ma n'o kɛra a ka lajarabiw belebelew fana kɔfɛ donc o Isra'u i ka dɔn k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de ye a laɲini k'i to a ka masaya kɔnɔ k'a fɔ a bɛna ka c'est-à-dire a bɛna kabako yira kira Muhammadu la sallallahu alaihi wasallam lajarabi ninnu kɔfɛ Muhammad n ka cidenba n ka jɔni n kanuɲɔgɔnba n teri Muhammad sallallahu alaihi wasallam n ka ciden min ni y'a ci mondu bɛɛ ma bi n bɛna kabako yira i la n bɛna ko yira i la bi komi adamaden ma y'a ɲɛna fɔlɔ cidenbaw tɛmɛna i kɔfɛ yan ciden belebelew tɛmɛna Ibrahim tɛmɛna alayhi salam Musa tɛmɛna Isa tɛmɛna Adam yɛrɛ tɛmɛna n'o y'an fa Adam ye ma fɛn min yira ninnu na k'a sɔrɔ nin kelen n'a bɛɛ filɛ nin kelen n'a bɛɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala y'a kanu u bonyaba de bɛ ɲɔrɔ n ka cidenw b'u la n ka nabi ɲumanw b'u la nka ninnu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ n bolo mais o bɛɛ n'a ta fɛn min ni ma a yira nin si la dɛ n bɛna o de yira i la bi ulul azmu cɛbaw cɛ belebelebaw ulul azmu cɛbaw cidenw la belebele cidenw la kunkolobaw ma yira si la ma min yira o si la ma jɔyɔrɔ min di a si ma n bɛna o de di e Muhammadu ma bi i bɛ tila ka seli n'a bɛɛ ye
linuriyahu min ayatina k'an ka kabako yira i la wa i bi jɔ u ɲɛ bi de ka k'u ka imamu ye ka seli n'u ye Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam e min ye ciden laban ye Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ye nin laɲini a ye nin laɲini o kuma a y'i to a ka masaya kɔnɔ ka Jibrila bila ka na alakira Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko Jibrila ka na a nɔfɛ ka taa n'a ye donc Jibrila nana sɔrɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kira Muhammadu dalen do sufɛ Maka alkaba kɛrɛfɛ kira dalen do kira bɛ sunɔgɔ la o kuma Jibrila nana kana i jɔ kira kunna a y'i jɔ kira kunna Ustaz Musa Baba Sila a ye kira lakunu kira lakunu ni alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wulila a y'i ɲɛ yɛlɛ sufɛ o y'a sɔrɔ su kolenba kun don fɛn bɛɛ sumalen don bɛɛ bɛ sunɔgɔ la donc kira y'i ɲɛ yɛlɛ a ɲɛ da Jibrila kan Jibrila jɔlen don a kunna a dabali banna sabu Jibrila tun bɛ sawura la sawura min ni a cɛ ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ nɔrɔ de bɛ ka bɔ a la a bɛ ka yelenku n'i y'a ɲɛda lajɛ kabako don donc kira Muhammadu ɲɛ b'a la nin ye kabako maa jɔlen ne kunna bi o kuma nin ye jɔn ye donc a ye Jibrila lajɛ Jibrila ka sɔrɔ ka a ta tɛgɛ ma u ka taama k'u ɲɛsin o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma biiri zamzam ma kɔlɔn min bɛ Maka n'u b'a fɔ ma ko biiri zamzam ko zamzam kɔlɔn donc k'u ɲɛsin o ma donc u ɲɛsinen kɔlɔn in ma tumana min na Ustaz Musa Baba Sila mun de kɛra ye donc Jibril a ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ye a disi fara disi in faralen a ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam dusukun bɔ k'a bɔ disi kɔnɔ dusukun in bɔlen a ye dusukun in fana dayɛlɛ a ye dusukun in dayɛlɛ o y'a sɔrɔ minɛn fila b'a bolo minɛn fila in kelen falen don bil imani kelen falen don bil hikma limaniya ani kodɔn minɛn kelen falen don limaniya la minɛn kelen falen don kodɔn na donc a ye nin kɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dusukun kɔnɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamaruya kɔnɔ kun de b'o fana na donc ka sɔrɔ ka dusukun in datugu a nɔ na k'a don disi in fana ka datugu a nɔ na Ustaz Musa Baba Sila donc o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka bɔ kɔlɔn in yɔrɔ la sisan nɔ ka na fo misiri da la donc u selen misiri da la kumana min na sa u nana danfɛn kabakoman dɔ jɔlen sɔrɔ o ye danfɛn kabakoman min n'u b'a wele ko al-buraq n'o ye buraku ye buraku a bɛ i n'a fɔ sokɛ de a jɔlen don a bɛ k'u kɔnɔ sokɛ min don a labɛnlen don ka ɲɛ kosɛbɛ a cɛ ka ɲi cɛɲa dan bɛɛ lajɛlen na kaman belebeleba de bɛ a la wa karafe bɛ a la ni maa yɛlɛla so kan i bɛ sigi min kan fana o fana b'a la t'a dɔn u b'o fɔ tɔgɔ min na ni maa bɛ sigi so kɔ labɛn ka min bila a sanfɛ i bɛ yɛlɛ k'i sigi a kan donc o fana bɛ so in kɔ la n'o ye buraku ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc ani Jibrila nana ka n'u jɔ so in ma kira ye so in ye kira in dabali banna so in fana na Jibrila ye ko y'ale dabali ban yele min bɛ ka b'o la nɔrɔ min bɛ ka b'o la a nana nin danfɛn kabakoma in fana ye a ma deli ka min ɲɔgɔn ye sokɛ de don mais sokɛ kamalama de don kama belebele de bɛ a la a cɛ ka ɲi a jɛlen don pas a bɛ ka yɛlɛko karafe b'a la maa bɛ sigi min ka so kɔ la o fana b'a la c'est comme si a labɛnnen don maa ka yɛlɛ a kan a ka taa n'i ye mais kama de dun b'a la so bɛ boli de mais so panta donc olu ye alijana kɔnɔ sow de donc kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nana ani Jibrila donc o ka sɔrɔ ka na u jɔ so in ma o kuma Jibrila ye kira yamaruya a ka yɛlɛ so kan donc hadisa nana alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko anna nabiyya utiya bil buraqi leylata usriya bihi donc ko alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam buraku nana a ma su min ala ye Isra wal Miraju kɛ a ye donc alakira Muhammad sallallahu buraku nana buraku in nalen kana jɔ alakira Muhammad a bɛna yɛlɛ buraku in kan kumana min na fastas'aba alayhi donc o gɛlɛla buraku ma parce que adamaden ma deli ka yɛlɛ ale kan fɔlɔ depuis a danna maintenant kira bɛna yɛlɛ ale kan donc a gɛlɛla buraku ma buraku y'i lamaga dɔɔnin quoi
c'est comme si i bɛ fɛ ka yɛlɛ so ka geste kɛ min i b'a ye mun bɛ yen sotigiw b'u ka so dɔn kosɛbɛ n'u bɛna yɛlɛ ni so geste dɔ kɛ u b'a ɲɛɲini ko dɔ bɛ yen fɔlɔ mun de bɛ yen a tɛ fɛ ka yɛlɛ de san ou bien a fɛ ka mun kɔnɔ ou bien mun de bɛ yen ou bien a man kɛnɛ de donc a y'o min kɛ dɔrɔn Jibrila y'a faamu o yɔrɔ bɛɛ faqala lahu Jibril ko a ma buraku ma naam abi Muhammadin tafa'al haza aku i bɛ nin kɛ Muhammadu de la wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fama rakibaka akramu ala Allahi minhu ko foyi ma deli ka yɛlɛ i kɔ la fɔlɔ e buraku yo danfɛn na min ka bon Ala bolo a jɔyɔrɔ ka bon Ala bolo a fisayamanciya ka bon Allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ka tɛmɛ nin cɛ in kan nin de ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam cidenw la laban de ye nin ye cidenw la fusamanci de ye nin ye Ala ye nin de kanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan Ala ye nin de bonya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan gundo belebelew bɛ nin de ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ o de y'a to a bɛna yɛlɛ i kan i bɛ pan n'a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na buraku y'i sabati ka kɛ sew a ma sɔn ka a ma yɛrɛkɛ a ma foyi kɛ tuguni a ye sabati kira Muhammadu ye k'i kolo Muhammadu ye donc Muhammadu yɛlɛla buraku in kɔ la a yɛlɛlen a kɔ la sa fantalaka bihi fil fada'i ta'iran kal barqi fi sur'ati buraku in panana yɔrɔ bɛ fiw a ka teli fo k'a dama tɛmɛ a ka teliya ye kabako ye a panani Muhammadu a ka teliya bɛ i n'a fɔ san mana bali ka meɲɛku dibi la dɛ a bɛ yelen bɛ bɔ i b'a ye dɔrɔn a sɔrɔ a sera dugukolo kan yan yɔrɔ bɛɛ o tɛ ka sɔrɔ distance ba de b'an n'a cɛ donc a ka teli fo k'a dama tɛmɛ donc buraku in ka teliya ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan a ka puissance n'a ka vitesse ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan surtout an b'a la a vitesse a tɛ se ka expliquer quoi donc a yɔrɔnin kelen a panna ni Muhammadu ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Baitul Maqdis la wa alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nin rihla in senfɛ a ye kabako camanw de ye fo ka t'u se Baitul Maqdis la n'u b'a fɔ ma ko Madinatu Urushalim arabukan b'a fɔ Urushalim wa hiya tab'udu an Makka binahwi ale Jerusalem ni Makka cɛ nin don kama a ka jan ɲɔgɔn na kilomɛtiri 1500 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Makka alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bɔra yɔrɔ min Isra'u su ka t'i yɛrɛ sɔrɔ dugu min n'o ye Jerusalem ye a ni ɲɔgɔn cɛ distance ye kilomɛtiri 1500 a bɛ o de la donc kira y'o distance ba in de kɛ yɔrɔnin kelen ni cogoya in na tan yɔrɔnin kelen u taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo Jerusalem Ustaz Musa Babasela bon distance min n'o fana nin don kama nin don ni i kun ko i ka taa ka na i bɛ soit i ka taa ɲɔgɔmɛ la walima so la ou bien i ka taama ka taa walima i ka yɛlɛnka fɛn dɔ kan mais o y'a sɔrɔ mobili tɛ yen moto tɛ yen avion tɛ yen donc i tun bɛ waati min kɛ sira la ni wulila bi sanni ka se Jerusalem kalo 1 taama de don kalo 1 taama wa i segintɔ fana ka bɔ Jerusalem ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Makka kɔnɔ kalo 1 taama de don c'est comme ça a aller retour bɛ bɛn kalo 2 de ma c'est-à-dire moyen de transport m'olu bolo sow ni ɲagamɛw peut-être ani yɛlɛnka wɛrɛ fɛn i bɛ kalo 1 de kɛ sira la i tatɔ n'i bɛ segin fana kalo 1 2 mois i kan k'o kɛ voyage min na kira y'o de kɛ tan ɲɛtugu ka yɛlɛ kɔnɔ yɔrɔnin kelen khilala juz'in min al-layl al-su yɛrɛ bɛɛ tɛ su bɛɛ tɛ yɔrɔnin kelen Allahu akbar ka taa ka na yɔrɔnin kelen donc kabako ba de don bonyaba de don Allahu subhanahu wa ta'ala ye kɛ min kɛ Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mais Ustaz Doucouré minnu b'a fɔ dun ka fɔ ko peut-être ninnu waati ninnu na an bɛ se k'a fɔ olu hakili effectivement minɛn minnu b'u bolo waati la olu tɛ se k'a faamu quoi u tɛ se k'a faamu mais sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko non Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ma sufɛ taama kɛ kana ruya aw huluman a sogora de o de ye nin est-ce que ni sogo don an b'a fɔ kabako don wa Ustaz Doucouré Ustaz Musa Babasela adamaden bɛɛ n'a ŋaniya don silamɛya diinɛ jugu fana n'u ŋaniya don kuma dɔ bɛ n'a fɔra dɔrɔn i bɛ sin k'a dɔn jɔnw de ka kuma ye nin ye direct i b'a faamu nin kuma ne t'a bila minɛn foyi kɔnɔ fo silamɛya diinɛ juguyabaw olu ka minɛn minnu bɛ kuma caman ta ka fɔ kira ma dɔw ko kira ye criminel de ye a ye maaw faga a ka vie kɔnɔ a ye jeliw bɔn a ye nin kɛ ka sɔrɔ kira ye ɲumanyaba minnu kɛ a ka vie kɔnɔ u bɛ pan o kunna
u bɛ ka min fɛ fana a ye mun fɔ a ye mun fɔ a sababu bɔra mun na kɛlɛ minnu kɛra a sababu bɔra mun na u bɛ pan u bɛɛ kunna ni dun panna ko sababu kunna k'e bɛ taa bila ko laban na i talonna ka t'i bɔ k'i ben i talonna yɔrɔ min i b'o de ɲɛɲini o ye benna yɔrɔ min i bɛ taa baga ye ne ma ayi ale ɲɛɲini ma k'i kunbɛn dɛ ntɛni dugukolo kun bɔra i bɛ jigin de ka taa halisa donc i tɛ se o ma i talonna yɔrɔ problème bɛ yen donc k'a fɔ kira muhamadu ka sanayɛlɛ nin ko sugu don ko sinon tiɲɛ t'a la a kɔrɔ de o donc minnu ye kira kalontigiya depuis a waati parce que kira dugu jɛlen kira y'a fɔ ko sura n taara fo Jerusalem kalo kelen taama ne muhamadu y'a kɛ sura yɔrɔnin kelen sani ka dugu jɛ ka tila ka bɔ yen ka taa fo sankolo wolonfila k'o bɛɛ sago maka kafiri ko ayi ko abada u y'a kalontigiya donc o maa minnu y'a kalontigiya n'u ni kira yɛrɛ nana sigi fo ka kuma sama ɲɔgɔn da parce que u nana ko u bɛ na a sɛgɛsɛgɛ de sisan i ko k'i taara muhamadu an ma sɔn tiɲɛ tɛ kuma in na mais an bɛ nin sɛgɛsɛgɛ sisan i taara cogo di i ye mun ni mun ye mun bɛ yen o y'a sɔrɔ kira ka vie kɔnɔ a ma deli ka se Jerusalem a tɛ yen dɔn a tɛ o dugu dɔn a ma deli ka se yen u b'a dɔn a ma taa yen makakaw b'a kalama u b'o dɔn a bangelaw de cɛla ka kɔrɔ de cɛla cɛkɔrɔbaw don u b'a dɔn kojugu a ye dugu minnu kɛ u b'a bɛɛ dɔn u b'a dɔn a ma se nin jamana in kan a tɛ yen dɔn a tɛ yen ko dɔn a ko a taara yen an ka taa ka kalon jɔra o tuma e taara ye mun ni mun bɛ yen a yɔrɔ fɔ u ka misiri cogo fɔ an ye u ka sow bɛ cogo di a fɔ an ye u ka jagokɛlaw bɛ taa olu bɛ taa waati bɛɛ u taa jagominɛnw ta ka na u bɛ dugu in dɔn u b'a misiri cogoyaw dɔn u b'a dondaw dɔn u b'a bɔdaw dɔn fenêtre b'a la u b'a bɛɛ dɔn ko a ɲɛfɔ an ye a misiri bɛ cogo di dugu in yɛrɛ bɛ cogo di k'u bɛna kalon jɔ kira kan o waati gɛlɛyala kira ma dɛ kira sigilen o ye kuma ninnu fɔ kira yɛrɛ kabakoya la dɛ mais ala sina k'i to a ka masaya la e taara min na sufɛ taama yɔrɔnin kelen ta a taara dɔrɔn ka seli ni nabiɲumanw ye ka yɛlɛ ka taa sankolo la donc olu ye ɲininkali min kɛ tan misiri daw a fenêtres nin bɛ tan nin bɛ tan ale se k'o bɛɛ ye o su kelen et puis a tan ni fitinin na o mais ala y'i to a ka masala o ye ɲininkali min kɛ kalon tɛ jɔ ne ka ciden na non kalon tɛ n ye tiɲɛ de yira a la ninnu de ma d'a la o yɔrɔ bɛɛ ka Jerusalem ka yɔrɔ in misiri ka sin ka na présenter kira ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ écran géant u bɛ ka ɲininkali kɛ fɛn bɛɛ la dɛ a ɲɛ b'a bɛɛ la a ɲɛkɔrɔ mais olu ɲɛ t'a la a y'i da don a bɛɛ la k'a f'u ye a bɛ ka ɲininkali kɛ misiri da min na nin bɛ tan nin da in bɛ tan nin bɛ yan nin fana bɛ k'a bɛɛ f'u ye yɔrɔnin kelen fo k'u yɛrɛ dabali ban. Voilà, justement, c'est-à-dire nin fɛn filɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na subhana lazi asra bi abdihi i ka kuma daminɛ na i ko ala kɛra yɛrɛ m'a kɛ a yɛrɛ m'a kɛ masa min y'a kɛ o de ye fɛn yira la tan cogo la même min alima min kɛ misiri kura mana jɔ k'a fɔ ka tile di silamɛw ma sigida silamɛw ma wa ka misiri filɛ nin ye maa min bɛ kɛ alimami ye n'a bɔra misiri in na n'a taara yɔrɔ la n'i y'a ɲininka misiri fɛ a t'a dɔn une nouvelle mosquée a t'a dɔn so in bɛ taa a bɛ tan mais masa min de taara ni ala kɛra ma dɔwɛrɛ fɔ a kuma k'ale taara a yɛrɛ ye a ko ko ala de taara n'a ye diyagoya o ala bɛ ni adila in jɔ ninnu na donc a y'a jɔ kira ɲɛkɔrɔ kira y'u jaabi a bɛɛ la u ka ɲininkali bɛɛ kɛ kira y'a bɛɛ jaabi k'a ban pewu fo k'u yɛrɛ dawaga kira tilala ka na dɔwɛrɛ f'u ye mɔgɔ si ma se ka sɔn u tɛ se k'a sɔsɔ kira tilala dɔwɛrɛ f'u ye u ma ɲininkali kɛ min na k'o fana jaabi d'u ma ka soba ɲininkali k'o la u jɛra o ko a ye tiɲɛ fɔ Jerusalem ko kɔnda a bɛ taa ni a misiri bɛ taa ni a ye tiɲɛ fɔ la komi a ka tagali halisa an ma sɔn a kɛra ban yɛrɛ a kɛra ban b'a la a kɛra ban tɛ an ma sɔn halisa i kɔni an dɛsɛra k'a jɔ i la mais an ma sɔn halisa donc olu bann'o kira ka cidenya yɛrɛ ma donc mun ye kira kalontigiya dɛ n'a ma bɛn kira ma wa ala tilala ka u debu kɛnɛ kan tan halisa o ko kelen de bɛ yen o maa kelen-kelenninw bɛ halisa kelen-kelenninw de bɛ yen hali sisan ko kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka sana yɛlɛ ko sogo don sogo bɛ maa kabakoya wa Ustaz Musa Bubasi la ko sogo de don ala ye bonyaba min kɛ a ka ciden ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam k'a ta ka taa n'a ye nin jamana janba in kilomɛtiri 1500 kalo 2 taama yɔrɔnin kelen k'o kɛ nin cogoya in na tan nɔ ka tila taa n'a ye fo ale ala sɔnna wa taala fɛ yen sankolo fɔlɔ k'o tɛmɛ min bɛ yen k'o ye sankolo filanan k'o tɛmɛ ka taa fo sankolo 7 k'o bɛɛ sago ka taa min bɛ yen k'u ye a ɲɛ na ka taa fo sidratul muntaha la min bɛ yen k'o y'a ɲɛ na ka tɛmɛ o yɛrɛ bɛɛ kan ka taa fo Allahu subhanahu wa ta'ala fɛn ka taa tɛmɛ ani ala cɛ fɛn min ma tɛmɛ ala n'a adamaden si cɛ a ka fɛnw y'a ɲɛ na min bɛ maa kabakoya min n'a bɛ waso n'a ye fo ka taa dugukolo meleke cɛ si tɛ se k'i jɔ a ɲɛ k'i bɛ kuma a la. Voilà, pour hali n'i y'o de la Ustaz Ibrahim i t'a dɔn kayfa yufassiruna hadhihi al-aya c'est-à-dire fi surat al-Isra subhana allazi asra bi abdihi arabukan na al-abdu abdu yɛrɛ kɔrɔ mun ye jɔn mais n'i y'o itlaqo a
a bɛ jɔn ni ne yɛrɛ la walima a bɛ mun yɛrɛ walima a b'a yɛrɛ farikolo de ɲɛ Ustaz Ibrahim. Arabukan na ni Allahu subhanahu wa ta'ala ko subhana sani bɛ masa ye alizi masa min asra bi abdihi min ye sufɛ taama kɛ ni a ka jɔn ye n'a y'a sɔrɔ ni sogo don Ala tɛ nin waso kuma in kɛ bon n'Ala ko fana n ka jɔn o kɔrɔ ye jumɛn ye Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ni n'a farikolo de don a bɛ fɔ de ma jɔn al-abdu yutlaqu ala al-insan biruhihi wa jasadihi I farikolo ani I ni a dafalen bɛ I b'a kɔnɔ donc Allah subhanahu wa ta'ala kan bɛ o dafalen de ma n'a sɔrɔ kun tɛ ni de kun don a kun b'o fana fɔ ka jɛya ni sogo de don kuranɛ kɔnɔ sogo kuma bɛ se ka na cogo di n'Ala bɛ o kɛ kabako ko ye tan sogo dala Ibrahim na alayhi salam Ala y'o fɔ ka jɛya k'a ka denkɛ kantigɛ a y'a fɔ ka jɛya inni ara fil manami anni asbahuka nka Ibrahim ko a den Ismail ma alayhi salam a ko n y'a ye sogo la Allah taala yira na sogo la kun k'i kantigɛ oni ni kun ye sogo munna Ala m'a fɔ sogo do fo Ala bɛ ka waso ni ko ban de ale ni ko ban ya ka jɔn Muhammad sallallahu alaihi wasallam halsa aw ko sinon ni sogo fɛn do le bon Dieu n'a pas besoin k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ tanzihu jamais de la vie ça a yɛrɛ tanzihu ka bɔ nagasi ko bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ foyi tɛ se ka nin kɛ n'ale Ala tɛ ale kelen de bɛ se ka nin kɛ donc k'a fɔ ni waso ye k'a ka bonya fana yira ka da a kan donc ni sogo do o tɛ se ka kɛ ana astagrib ne bɛ kabakoya ni mɔgɔ minnu bɛ kuma fɔ c'est-à-dire u bɛ ni aya in tafsir cogo min na moi je sais pas ne t'a dɔn o bɛ basé Cheikh ka kitabu dɔ bɛ al-Isra wal Mi'raj bɛɛ kan ka kitabu ɲini a nafa ka bon fo k'a dama tɛmɛ an bɛ ka kuma min kɛ an bɛ k'a bɛɛ b'o kitabu in de kɔnɔ donc a kumana kan kosɛbɛ I bɛ ka kuma yɔrɔ min ka taa Cheikh kumana kan k'a walawala kosɛbɛ n'o ye Faqirullahi ye ayi ko u bɛ basé kuma min kan k'o ye an ba Aisha ko Aisha ko su min kira ka sana yɛlɛn kɛra ko kira farikolo ma bɔ ale kɛrɛfɛ ma dɔn ye kuma faamu voilà ko kira farikolo tora ale kɛrɛfɛ a ma bɔ yen fo ka taa dugu jɛ donc kɔrɔ ye kira ale ni kira tora ɲɔgɔn kan yen fo ka dugu jɛ so kɔnɔ bon k'a fɔra kira sana yɛlɛla o su de donc k'o kɔrɔ ye ko kira sugula de quoi soit ni de taara farikolo in ma bɔ Aisha kɛrɛfɛ parce que k'a Cheikh fɔ Cheikh kumana kan kosɛbɛ k'a walawala Cheikh y'a yira k'a fɔ u bɛ ka hadisa min yɛrɛ fɔ u ka na ni hadisa ye a bɔra min est ce que a bɛ Bukhari de kɔnɔ wa a bɛ Muslim de kɔnɔ wa a bɛ mun de kɔnɔ ja u taara tɔmɔ sira dɔ de fɛ sira min hadisa dilaw ka hadisa tɛ mais a nana n'a ye sira dɔ de fɛ hadisa min n'a sabatilen tɛ hadisu sanu tɛ k'a hadisa do k'a ka kɛnɛ o tɛ kuma de do u taara tɔmɔrɔ dɔ la ka na n'a ye u bɛ fɛ ka kira ka Israël la gosi n'a ye donc u ye nin kuma in fana fɔ Cheikh ko bon an ka kɛ sa k'u a hadisa yɛrɛ ka sɔrɔ yen sa n'a hadisa sɔrɔla yɛrɛ hali k'a sanunen do mais an ba Aisha Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra wal Miraj kɛra min fi Makka a kɛra k'a to Makka de an ba Aisha a furula min dakhala biha Rasulullah fil Madina non ni yɛrɛ ni bɛ hadisa yɛrɛ boyi nɔ pewu kuma yɛrɛ ni b'o boyi Isra kɛra ka kira to Makka de Alkaba yɛrɛ kɛrɛfɛ mais kira an ba Aisha ka don kira ka so kɔnɔ o kɛra Madina sigi hijira kɛlen o y'a sɔrɔ Isra wal Miraj yɛrɛ tɛmɛna ka ban kira ka hijira kɛ ka Makka bila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Madina sisan an ba Aisha sɔrɔla ka don kira fɛ yen sisan ni ale ko kira farikolo ma bɔ ale kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma don kira yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ o bɛ faamu cogo di donc Cheikh ye nin kuma de kɛ k'u jaabi donc k'olu b'u ka kuma yɛrɛ bɛɛ kɔ kari donc nin kumaw tɛ foyi ye kuma farafaralen don ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a essayer ka sanayɛlɛ lagosi kira bolo sanayɛlɛ in bonya même temps aya in kɔni wadiha kɛ dɔw ye shams bon ni ye mɔgɔ ye tiɲɛ ɲini n'a ye i bɛ basé mun kan kuranɛ ko di hali bi mɔgɔ minnu bɔ ko kuranɛtigi u bɛ basé ko kuranɛ de kuranɛ y'a fɔ ka jɛ a ma ban wa subhanallazi asra bi abdihi sanga bɛ masa min sufɛ taama kɛ n'a ka jɔn ka Isra wal Miraj kɛ n'a ye donc a fɔra ka jɛya kuranɛ kɔnɔ kuma foyi t'o kɔfɛ k'i bɛna interpréter a bɛ ta a fɔra ka jɛya a banna wa tiɲɛɲinina bɛɛ bɛ basé kuranɛ de kan wa kuranɛ kɔfɛ i bɛ basé mun kan hadisa sanu fana sɔrɔla a la kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ a ka ca kira ka Isra wal Miraj kan k'a fɔ kira taara
wa farikolo in de taara o de bɛ faamu hadisa ninnu fana na farikolo de taara non ni ruhu do o tɛ kabako ye ni bɛna yɛlɛ so buraku kan ka pan faamu tɛ sɔrɔ ninnu kuma ninnu na kira yɛrɛ de wulila kɛnɛ kan réalité la ka yɛlɛ buraku kan ka pan ka taa ka tila ka don miraji kɔnɔ a taa yɛrɛ sɔrɔ fo Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ donc ni sogo do tɛ kabako ye o sogo bɛɛ bɛ se ka sogo o la e bɛ se ka sogo ne bɛ se ka sogo ni bɛ se ka sogo an ka technicien ninnu bɛɛ bɛ se ka sogo u bɛ sogo k'a ye olu taara sangolo kɔnɔ u taara sangolo wolonwula o sogola k'a ye dɔw bɛ se ka sogo k'a ye n ye arche ye n sogola k'a ye kurusi ye zikurukɛla baw bɛ yen arawulila baw bɛ yen u bɛ don nɔrɔ kɔnɔ u bɛ sogo bɛ kabakofɛn baw ye dɔw bɛ yen fo bɛ siran k'a fɔ i sogora k'i yɛrɛ États-Unis voilà i bɛ sogo k'i yɛrɛ fo États-Unis e ma deli ka se Maka i bɛ sogo k'i yɛrɛ Maka n'e bɔra k'o fɔ jɔn bɛ na kabakoya wa e bɛ se k'o fɔ ni kabako kuma ye cogo di sogo gansan do dɔrɔn wa tiɲɛ do wa tiɲɛ tɛ nin bɛɛ bɛ yɛrɛ de bolo yen i sogola ka fɛn dɔ ye tiɲɛ don e ma deli ka se États-Unis e seginna k'e sera États-Unis i ye étage baw ye mais est-ce que e ye étage min ye o est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la États-Unis étage bɛ ten de ya kuma bɛ yan o est-ce que u bɛ ten de wa u ka capitale e sogola ka yen capitale ye i ye yɔrɔ min ye sogo la i bɛ nin dɔn cogo f'i b'a ɲɛfɔ mais mɔgɔ min fana bɛ yen n'i y'o ɲininka k'a est-ce que a étage bɛ tan de a couleur bɛ tan a bɔ e tɛ ye sogo de ye fɛn dɔ kɔni yirali la i ye fɛn dɔ ye mais est-ce que min yɛrɛ bɛ yen sogo de ye ko fɛn filɛ cogo min b'a ye tan ni net wa o ɲininkali bɛ yen fana donc sogo ye sogo de ye sogo bɛ na mɔgɔ ma cogo bɛɛ la n'a nan'i ma o tɛ maa kabakoya wa maa yɛrɛ tɛ waso n'i ka sogo ye k'i b'o kɛ wasoko ye maaw ye e sogola la cogo min nin bɛ sogo la ten nin bɛ sogo bɛɛ bɛ sogo la donc ni kira ka Islam mira ni sogo de kun don kira kun b'o fɔ k'a jɛya a tɛ maa janfa a b'a fɔ a ka sahabaw ye n sogo la sura k'a fɔ n taara Ala fɛ yen a b'a fɔ ka jɛya mais sogo tɛ a kɛra kɛnɛ de kan kira y'a fɔ kɛnɛ kan de wa ni sogo de kun don fana Ustaz Musa Babasi la an bɛ ɲininkali kɛ histoire kɔnɔ a sabatila k'a fɔ Maka kafiri minnu y'a kalotigɛ mun nana ka na kira nɔ ko tiɲɛ tɛ ka tila k'a ɲininka o kuma a bɛ yɔrɔ in bɛ cogo di f'u ye kuma sama ni ɲɔgɔn cɛ ni sogo do o b'a la wa o t'a la nin si t'a la ni sogo do dɔrɔn sogo do a banna i sogo la bɔ an ma sɔn a banna an taara fɔ ni ko histoire la k'a fɔ i bɛna o yɔrɔ fana jɔsi ka bɔ yen nɔ sinon histoire la ninnu bɛ yen a tɛ sɔsɔ cogo t'u la parce que nin fɛn yɛrɛ kɛra i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na makan ka wɛrɛ tellement que u dɛsɛra Alakira sallallahu alaihi wasallam u yɛrɛ a nana ka na nin kuma in f'u ye u yɛrɛ ko ko payi an y'an ka cɛ an y'a sɔrɔ sisan parce que kuma ba da zen na n'an ye nin fɔ maa minnu tugun b'a nɔfɛ n'an ye nin da olu kulo kan o Mamadu ko bannen bon ninnu bɛɛ bɛ tariku la ni an tɛ se ka ninnu touché ka bɔ yen e m'a sɛbɛn anw m'a sɛbɛn mais ninnu bɛ karamɔgɔbaw ka nɔw la i tɛ se ka na fɔ bi tilegan diri in fɛ k'e bɛn'o wuli e ka dɔnniya bɔra fan jumɛn fɛ an ka sabali an ka hakikaw an ka tugulu nɔfɛ a mana ilimiya an ka danaya dɔnniya kɔnɔ an ka tɛmɛ ni o ye ça c'est très très important alhamdulillah donc ni sogo do tɛ kabako ye n'a fɔ Seku yɛrɛ kitabu yɛrɛ ko ten Seku kitabu yɛrɛ walafila kama nafa ka bon o tɛ basu baw de k'a la ka don a la ka tɛntɛn fo ka dama tɛmɛ ale yɛrɛ cogo bɛ ten c'est pas sɔrɔ mɔgɔw bɛ woni bɛ fɛn o fɛn na ni mɔgɔw b'a a ŋunuŋunu kumaw fɔ i b'a sɔrɔ général ale b'o ta ka bɔ a b'a expliquer Ala k'an bɛɛ sababu Ala ka sini kɛnɛw di ami donc kuma lasugu n'a sogo tɛ Ala ka bonya do k'a kɛ kira ye a bɛ waso ni min ye fana donc ni maa min ko ye sogo ye c'est comme si Ala ye bonyaba min kɛ kira i bɛ k'o de lankari a ma diya i ye wa i bɛ k'a lankari i bɛ k'a kalontigiya donc o tɛ bɛn cogo si la kuranɛ kɔnɔ a diyala a kɛra sogo tɛ hadisaw la a sɔrɔla a diyala sogo tɛ donc Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam i ka ɲininkali bɛ min kan a ka bɔ Maka ka taa Jerusalem a kɛra nin cogo in na u selen Baitul Maqdis la a bilala Ala ka nabi ɲumanw ye ka seli ni u ye ka duwawu kɛ Ala k'an bɛɛ sababu ma inchallah nin tun ye Isra'u étape ye c'est-à-dire n'o ye sufɛ taama in ye i yɛrɛ y'a fɔ ale daminɛ kɛra Maka parce que Jibrila nana a kɛra sɔrɔ alikaba de kɔrɔ a ye voyage préparé n'a ye u yɛrɛ bɔra ko ka taa i ko sira fana na waati cogo kama sinon k'u ye ko caman ye sira in fɛ a taalen se Baitul Maqdis la sa n'o ye ni misiriba in ye Ala ye cidenw Ala y'olu bila ka disposition na a jɔr'olu ɲɛfɛ ka seli ni olu ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye bonya ye min bɛ Ala ka sallallahu alaihi wasallam ka kɔrɔta n'a ka bonya k'o yira Alahu taala yɔrɔ bon deuxième étape min ni an bɛna so ma sisan c'est-à-dire Isra'u banna n'o ye sufɛ taama in ye
ka na fɛn na bon sana yɛlɛ o fana kibaruya kɛra cogo jumɛn na Ustaz Ibrahim? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ustaz Musa Baba Sila i ka kuma na Isra'u wal Miraj, Isra'u kira ye sufɛ taama min kɛ ka bɔ Maka ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Baitul Maqdis la Jérusalem. Isra'u banna ye a sera o seyɔrɔ in na maintenant ka bɔ yen sisan ka yɛlɛ ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ o de ye miraju ye o fana kɛra cogo di o ye kuma ye min n'a nafa ka bon fo k'a dama tɛmɛ Ustaz Musa Baba Sila chaque fois kitabu kɔnɔ a b'a fɔ ko falamma wasala ila sama'i dunya talaba Jibril minal malaika ko alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam d'abord k'u to Jérusalem fɔlɔ utiya bil mi'raj ko u nana ni c'est-à-dire Allah subhanahu wa ta'ala ye fɛn dɔ de di u ma n'a bɛ f'o ma ko mi'raj fɛn yɛrɛ fɔlɔ i bɛ don a kɔnɔ de n'u donna a kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka uruju kɛ n'u ye ka yɛlɛ n'u ye sanfɛ bon fɛn hakika Allah subhanahu wa ta'ala de b'a dɔn an bɛ se k'a suma min ma misaliya la a ka faamu hakili la o ye anw ka bi fizew ye fize maaw bɛ don a kɔnɔ n'u donna a kɔnɔ u b'u ja i b'a ye fize in tilelen bɛ kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ a turulen bɛ dugukolo yɛrɛ de la ka sin sanfɛ u b'u don a kɔnɔ u jalen bɛ ka sin sanfɛ n'u ye tasuma bila a la k'a wuli ni fize in wuli a bɛ tasuma ba de bɔn duguma ka api ɲini fize ni vitesse dɔ bɛ wuli viu a bɛ yɛlɛ ka taa viu fo sankolo kɔnɔ ou bien ascenseur i bɛ don ascenseur kɔnɔ a b'aw jɔ a kɔnɔ a bɛ bitɔn digi dɔrɔn a bɛ yɛlɛ n'a ye fiu ka taa n'a ye fo sanfɛ aw mago bɛ étage min na ka sin ka taa aw bila pour que an k'a faamu quoi a ka faamu donc ni Allah subhanahu wa ta'ala ye ɲɔgɔn de bila ka na mais Ala de b'a hakika dɔn hadisaw ma kuma kan kosɛbɛ c'est à dire buraku ka baara o danna Baitul Maqdis la hakɛza u danna ye u y'o siri ye o tora ye f'u ka segin ka na sa u bɛn'o sɔrɔ ye donc maintenant u bɛna bɔ yen u bɛna déplacement kɛ ka bɔ yen ka taa Allah subhanahu wa ta'ala fɛ yen o kɛra mi'raju de kɔnɔ o mi'raju in Ala y'o bila ka na nin cogo in na Ala yɛrɛ de b'a hakika dɔn hadisaw ma kuma kan kosɛbɛ Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a walawalali ba di a la ani Jibrila kɔni u donna a yɛlɛla n'u ye fiwu ale fana vitesse ka bon a tɛ se ka expliquer yɔrɔnin kelen u b'u yɛrɛ sɔrɔ Allahu ta'ala fɛ yen de Ala ka ko de ne bɛ fɛ nin ka kɛ dɔrɔn nin ka kɛ n'o de faamuna dɔrɔn a banna minnu yɛrɛ ko kira ka Isra wal Miraj ko sogo don nin yɔrɔ de faamu ma sɔrɔ u bolo kosɛbɛ quoi Ala de ka ko don kira tɛ o kira ma taa o ni kira don a fɔ ko sara ne de taara a m'o fɔ asra Ala de taara ne wa n'Ala ko a bɛ min kɛ walima Ala ko ne ye min kɛ jɔn de bɛ se k'o sɔsɔ personne wa Ala ka ko kabako don anw de ma limaniya jɔn bolo kabako olu b'a faamu Ala ye masa min ye a banna o Ala ka baara lajɛ dɔrɔn kabako masa don e ma ye an ka Sheikh Ismail Dramé Ala ka hinɛ a la n'a kun ye a ka tafsir kɔnɔ n'a ko Allahu a kun bɛ tafsir jumɛn ta ja la ko kamanagan masa min bɛ maa kamanagan a ka ko b'i kamanagan a tɛ faamu masa min tɛ faamu a ka ko b'i kamanagan wa a bɛ kabako ko de kɛ kabako masa don a ka baara ye kabako de ye ka kɛ min bɛ adamaden dabali ban a b'o de kɛ hakika dɔnni t'an bolo hakika dɔnni tɛ wa ale de bɛ fɛnw tɔbi a yɛlɛma tasuma bɛ jeni de kɛ n'Ala ko a ka jeni dabila dɔrɔn a banna jeni banna a tɛ se ka jeni kɛ tuguni a ko bɛ Ala de bolo mais adamaden tɛ se k'o kɛ o fɛnw tɔbi Ala ye danni kɛ diɲɛ kɔrɔ ka fɛn fɛn bila ka tɔbi a dɔ de k'a la ka nature dɔ de k'a la a ka baara ye min ye ji sumalen don tasuma o kalalen don a bɛ jeni kɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ adamaden tɛ dugukolo ka jinɛ tɛ yen foyi tɛ yen min bɛ se ka tasuma ka baara yɛlɛma k'a bɔ jeni na k'a kɛ sumaya ye a tɛ yen i kɛra kabakoba ye cogo di a tɛ yen jinɛmuru tɛ yen min tɛ se k'o kɛ namara don kalon don tasuma tɛ a bɛ na ni fɛn wɛrɛ de ye tasuma tɛ mais tasuma hakika k'a ka jeni dabila a tɛ yen maa o maa bɛ na k'a b'a bolo don tasuma na k'a t'a jeni kalon kuma don tasuma hakika tɛ a bɛ ka namara don fɛn dɔw b'a bolo la tasuma tɛ ka golo sɔrɔ Ala kelen pe de bɛ se k'o kɛ don min Ibrahim fila tasuma kɔnɔ Ala de ko tasuma ka jeni dabila k'a kɛ sumaya ye tasuma sumayala wɔrɔ bɛɛ a dɔnnen ni min ye a k'o bila k'a k'ale ta ye ka dɔ wɛrɛ ta n'o tɛ n'Ala ye fɛn min dan k'a bila tɔbiya min na danfɛn tɛ se ka b'o la a tɛ i tɛ se ka b'o la i bɛ maaw namara de dɔrɔn k'a yɛlɛma o ɲɛkɔrɔ ka magie kɛ ka sihiru kɛ donc ni Ala ko ale ye kira Muhamadu lata ka ban kuma banna o kabako kana fɔ ko i bɛ nin bila adamaden ka kabakoya minɛn kɔnɔ f'i b'a kalon tigɛ ayi masaba Ala de y'a kɛ kotigi de y'a kɛ kuma bannen donc uruju ka wuli
donc to Baitul Maqdis la nin cogo in na utiya bi mi'rajin samawiyin una miraju nana u dono de kono ka panu ye fa araja bihi ila samawati a panu ye kata fo sangolo kono falamma wasala ila sama'i dunya u tarase fo sangolo folaina u selen sangolo folain dala kumana minasa tolaba jibrilu minal malaikati jibrila ya nyini meleko fe meleke me sangolo folain kono aya nyini lu fe an yaftahu lahu abwabaha ku ka sangolo dayele uye ubina do misalnya ni kita masakɛ fɛ yen ɲamara de bɛ ɲini dɛ ka garde minnu sɔrɔ da la yen ɲamara de bɛ ɲini tɛ se ka girin ka taa masakɛ ma ten dɛ ayi ɲamara de bɛ ɲini i bɛ tɛmɛ daw fɛ i bɛ tɛmɛ siraw fɛ tɛmɛ sira jɔdaw jɔ fɛn dɔ de bɛ nin bɛɛ la ka taa donc jibirila ɲini mɛlɛkɛw fɛ k'u ka dayɛlɛ fasaluhu anil qadim o y'a ɲininka ko ni jɔn de bɛ ka na taa nin cogoya in na faqala k'u ma huwa muhammadun rasulullah ko muhammadu de don ala ka ci de ba sallallahu alaihi wasallam qalu awa ursila ilayhi u ko a ma ko ci bilala ka taama de wa awɔ ci bilala ka taama mɛlɛkɛw bɛ nin bɛɛ dɔn u bɛ nin fɔ yaasa anw de k'a faamu n tɛ olu ɲɛ bɛ jibirila la ka bɔ bɛɛ b'a dɔn jibirila ka baara ye mun ye a ka baara min dɔnnen don o ye min ale de bɛ ala ni cidenw cɛ n'i y'ale kɔni ni ciden bɛ ɲɔgɔn fɛ a ma se nin ka law ou bien an b'a ciden yɛrɛ de n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ o donc n'u ko ci bilala a ma wa a ci bilala a ma nin ye an ka de k'a faamu sisan k'ala a ko naam awɔ ci bilala ka d'a ma ani ne yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma ko marhaban bihi wa ni'mal maji'u jaa ala kana n'a ɲuman ye an ye dunanba sɔrɔ bi koyi ala ka jɔn ɲumanba ala kana n'a ɲuman ye u y'a bonya k'a karama fa fatahu abwaba samai u ye sankolo dayɛlɛ fastaqbalahu sukanuha bitarhibi wa tahni'a sankolo kɔnɔ mɛlɛkɛw u ye kira muhamadu kunbɛn ni bonya ni karama ni nisɔndiya dan bɛɛ de ye a b'i n'a fɔ masakɛ n'a bɛ ka don a ka jama cɛla u bɛ jɔ aran na cogo min k'a kunbɛn nisɔndiya ni bonya ni karama ye cogo min u ye kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Ustaz Musa Babasi la o kuma alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam summa jawazaha ila athani a nana kana sangolo fɔlɔ tɛmɛ ka tɛmɛ ka taa fo sangolo filanan na ka tɛmɛ ka taa sangolo sabanan naaninan duurunan fo wolonfilanan ni sangolo wolonfilanan fo ka se yen nɔ fastuqbila fi kulli sama'in kama u y'a kunbɛn nin bɛɛ kɔnɔ fɔlɔ fo ka taa wolonfilanan u y'a kunbɛn nin bɛɛ de kɔnɔ ni bonya ni karama ye i n'a fɔ fɔlɔ in ta kɛra cogo min wa nin kelenna bɛɛ filɛ a taara mɛlɛkɛw de sɔrɔ nin bɛɛ la nin kelenna bɛɛ dayɛlɛla ye de a ka don ka sɔrɔ k'a bonya k'a karama wa wajada fi kulli sama'in ruha nabiyyin mutashakkilan bi surati jismihi wa sangolo kelen kelen fo wolonfilanan a taara ala ka nabi ɲuman dɔ de sɔrɔ nin bɛɛ kɔnɔ kelen kelen ka taa nabi ɲuman min fana ni a ni n'a farikolo ala kendo ka o de labɛn ko o bila kira muhamadu ɲɛ k'a kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam wa wajada fi sama'il ula adam sangolo fɔlɔ a taara nabiyulahi adam de sɔrɔ yen ani mɛlɛkɛw donc u y'a bonya k'a karama wa fi saniya yahya wa isa sangolo filanan a taara nabila yahya wa isa sɔrɔ yen nɔ sangolo sabanan a taara ka taa yusuf sɔrɔ yen alayhi salam u tɛmɛna ka taa sangolo naaninan a taara idris sɔrɔ yen nɔ u tɛmɛna ka taa sangolo duurunan a ye harun sɔrɔ yen u tɛmɛna ka taa sangolo wɔɔrɔnan a ye musa sɔrɔ yen alayhi salam ka tɛmɛ ka taa sangolo wolonfilanan ka nabiyulahi ibrahim alayhimu salatu wassalam ka taa ibrahim sɔrɔ yen ala ka kisi bɛ nin ciden ninnu bɛɛ lajɛlen kan Ustaz Musa Babasi la fastaqbaluhu bitarhibi wa du'a'i wa kala kullu nabiyyin minhum ni nabi ɲuman fana ye kira kunbɛn ni bonya ye ani duwawubaw ye wa u bɛɛ bɛ kira kunbɛn ni kan jumɛn o jumɛn ko marhaban bil akhi salihi wa nabiyyi salih ala kana n'an balimakɛ ɲuman ye an balima ɲuman ala kana n'a ɲuman ye ala kana n'a ka nabi ɲuman ba in ala kana n'a ɲuman ye u b'a kunbɛn ka ɲɛ ni bonya ni karama in cogoya in na fo nabiyulahi ibrahim ani adam ulu de ma o kuma in fɔ olu ye mun fɔ olu ko marhaban bil ibni salih wa nabi salih ala kana ni an den ɲuman ye ala kana ni nabi ɲuman ye anw ma bonya ni karama kɔnɔ nabilahi an fa adam a ko ne bɛɛ fa ye o ma se ma ko an fa adama wa bon ibrahim fana huwa abul anbiya donc u ye a kunbɛn ni cogoya in na yan Ustaz Musa Babasi la alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a fi sama'i sabi'ati albayta alma'mura sangolo wolonfilanan in kɔnɔ ye kira muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye baytul ma'muru ye de
a taara so dɔ sɔrɔ yen so min n'a bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala bolo n'u b'a fɔ ko al-baytul ma'mur wa huwa fi samai bi mathabatil ka'bati fil ardi o bɛ sankolo 7 in kɔnɔ ye i n'a fɔ alikaba bɛ anw bolo dugukolo ka ɲi cogo min o bɛ ten de. Allahu akbar. wa yatawajjahani fi tijahin wahidin wa kabako ye mun ye o baytul ma'mur ni sankolo kɔnɔ ala fɛ yen ani anw ka alikaba dugukolo ka ɲi nɔ c'est comme si a sinen don ɲɔgɔn ma de quoi o bɛn don ɲɔgɔn ma net bihaysu law sakata la sakata ala al-Kaaba c'est comme si n'i ye baytul ma'mur bila ka jigin vi kana duguma a bɛ jigin kana fo c'est-à-dire u bɛ ɲɔgɔn sanfɛ de u bɛnnen don ɲɔgɔn ma net Ustaz Musa Babasila wa o baytul ma'mur min filɛ yatufu bihi kulla yawmin 70 alfa malakin diɲɛ don o don mɛlɛkɛ 70 mɛlɛkɛ ba 70 don o don o de bɛ na ka na a munumunu a bɛ i n'a fɔ sankolo alikaba quoi an ka dugukolo alikaba bɛ yan san o san an bɛ taa ka taa munumunu umraw la an bɛ taa hijiw la an bɛ taa jamaba de bɛ taa bon baytul ma'mur fana diɲɛ don o don olu taw de mɛlɛkɛ ba 70 o de bɛ na ka na a munumunu wa n'u nana ka na a munumunu ka taa o tɛ segin sini kuraw de bɛ na. c'est-à-dire ni minnu y'a kɛ olu tɛ retourner bilen. olu tɛ retourner don o don kuraw de bɛ na ka na a munumunu Ustaz Musa Babasi la donc mɛlɛkɛ jateta maa si t'a dɔn ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ. bon i n'a fɔ an ta in fana min bɛ dugukolo i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ 24 heures sur 24 i b'a sɔrɔ a bɛ ka munumunu mɔgɔ nɔfɛ waati bɛɛ ma Ustaz Dukure ni ɲɛ kabako ye a tɛ jɔ abada non silamɛya de ye tiɲɛ ye silamɛya de ye silamɛya de ye tiɲɛ ye bɛ ka alikaba munumunu 24 heures sur 24 a tɛ jɔ diinɛ wɛrɛ maaw b'a fɔ an tɛ n'u ta o tɔgɔ ma hali tuma bɛɛ an b'u ye réseau fɛ u bɛ kuma hali kɔsa n'an y'a dɔ ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko silamɛw n'u ka ko bɛɛ ko seli waati 5 tile kɔnɔ ko wa k'u ba matarafa k'u bɛ yɔrɔ i y'u ta baara la fɛn fɛn ko n'a sera dɔrɔn u b'u ka seli ta ka n'u ka seli kɛ k'u de y'olu dabali ban quoi k'u ka ala kun ye a b'u sɛbɛ la quoi k'u limaniya yɛrɛ de b'u la. non al-islam hakika de don dusukunko don nɔgɔ t'a la ya rabbi ala k'an bila ala ka limaniya d'an ma ala k'an kanda donc Ustaz Musa Babasi la o baytul ma'mur min bɛ ala fɛ fo sankolo 7 kɔnɔ nin cogoya in na ni mɛlɛkɛw bɛ na ka na munumunu don o don n'olu taara dɔwɛrɛw tɛ na alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a nana sɔrɔ nabiyulahi Ibrahim alayhi salam ale min ye dugukolo alikaba jɔ a n'a denkɛ Ismail olu min ye dugukolo alikaba jɔ ala ka kabako ye mun ye a taara sɔrɔ o de bɛ baytul ma'mur in na a sigilen don musnidan zahrahu ila al-ka'bati samawiya al-baytul ma'mur Ibrahim sigilen k'i kɔsɛmɛ baytul ma'mur la n'o ye sankolo kɔnɔ mɛlɛkɛw ka alikaba ye ale de dugukolo ta jɔ a y'o jɔli min kɛ o bonya n'a karama o jɔyɔrɔba masa min n'o ye waleɲuman dɔn masa ye a y'o jɔyɔrɔ belebele di a ma a yɛrɛ fɛ yen fo sankolo 7 kɔnɔ olu ka baytul ma'mur n'o y'olu ka alikaba i n'a fɔ anw ta bɛ cogo min nabila Ibrahim ye dugukolo ta jɔ o place dira ma a sigilen bɛ yen nɔ fo k'i kɔsɛmɛ o baytul ma'mur la ye fi sama'i sabiya mɛlɛkɛw bɛ na munumunu don o don a ɲinɛ yen nɔ ala k'an bɛ sababu ma o fana ye jɔyɔrɔ belebele min dira ale ma mais kira Muhamadu ta ka bon ala k'an bɛ sababu ma lazimu dɔ don hakɛza donc e ye ɲininkali kɛ min na o ruju kira ka bɔ dugukolo kɛ yan Jérusalem ka yɛlɛ ka taa Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an y'an da don o de la sankolo fɔlɔ tɛmɛna fo ka taa 7 k'o bɛɛ tɛmɛ fo ka taa se baytul ma'mur ma Ustaz Musa Babasi la inshallah Ustaz Ibrahim waati bɛ ka i koro an bolo ɲininkali tɔw dun ka ca nin taama in fana kɔnɔna na a b'a fɔ k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ kuma na cogo min na ni limanajɛkulu bɛ k'o faamu i bolo a bɛ n'a fɔ alakira kun accompagné ni Jibirila de ye bon a b'a fɔ an ye o tariku la k'a fɔ ko Jibirila min tun ye a taamaɲɔgɔn ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ sera ko u ye ɲɔgɔn bila ye Jibirila ye alakira bila alakira kelen ye voyage in tɔ kɛ n'o ye taama in ye olu kɔnɔna na kuranɛ yɛrɛ bɛ i datu fɛn dɔ la ko sidratul muntaha ko alakira taara o fana ye ko jumɛn ye Ustaz Dukure alhamdulillahi rabbil alamin Ustaz Musa Babasi la i da sera yɔrɔ min ma o ye Isra wal Miraj a kabako yɔrɔw a belebelew alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani Jibril u kɛlen kɔfɛ ka baytul ma'mur bɛɛ sago sa
donc bora on ka mondu kona mena temana sangolo nu beti fo wolo flana beti temana bora nga mondu no pew te tugoni donc betul mamuru yɛrɛ temana ka tase fo sidratul muntaha donc o kuma ka bon indama wasala rasulu ma'a jibril ila sidratul muntaha ikado ka fo alakara muhammad sallallahu alaihi wasallam ani jibril selin sidratul muntaha la kuma na minasa kabako belebele be sidratul muntaha oui na sidru yɛrɛ tomono di tomono so yiri mbambole ko tomono donc tomono ju mi ni afoma al muntaha o de danro yi ale de kerminisi dans tomono so donc o selino amara allah jibrila an yuzhira nafsahu li rasulillahi ala surati allati khalaqahu alaiha to bono koro tomono fana jorba la e fena ke yiri nyuman do ke tomono ustaz Musa Bawasila jiri nyuman badido joro belebele de bala an nafaka bon fuka damateme wa be kabako ko bawde ke tomono ala ka yiri stanuman badido yiri min fana na nafaka bon fuka damateme adama din yire makosebe an ga ta dron folo madame na safnete oui shuku be ko mu be shuku ubi shuku ni tomono ji bu jimi takana bu tomono bulu kala ka noni ala ka labe ka shuku nai abe shu sandia abe nogo boala net wa abe kla ka shu kasatige kasa mi me ke shula shu do be sa ita so sana ka ko sira tandon ta bo adama de no ni be watchi ni be kle kele imako so ka bo so fo shufe ibe barara itara so ni re kama ko la ko korota e bado mimbe kuma da shu wa be mimbe la bo shu ko dan no rokeli vala donc kasa ni fon be kala donc mais tomo ni o ba ke jila ka lamaga ka konai abe shu sanu aba no pe boala abe klaka akasa tige ma koro ko me shu konai donc albi tomono bo chukola wo chuko kele ñenema ni yi koni tomono yi abe siru tige ka boyla abe dabalu chien ka boyla o sabatele ndam o sabatele ibnu bazire kuma naka tomono bulu kelen iba faranyo iba bulu faranyo ga ira ka fo bulu bulu fla mena ija a bulu che a tige ka faranyo ga bulu kene a faranyo ka ku ka je ka sanya ka ken mina kono ika mina feno ta ka a keni fare folo ma keni farade iba da faranyo che ka tige nyona me bibi na kulumba bulu mun ba susu fo ka nye a susu chuko mi ja ni farade takadi a keni fare na ija a susu fere beke sa be noni chuko a noni ika ke jila ika lamaga ni ake jila ka lama na kadi a sense a jine kalanke ala tomono ere wala me kini nyinga ngwe kalamekala wa kalamekala tomono ere naturellement obe akabara ke siri tigana do abe ni noko boy abe kasaw tige abe ni fenke habali shibo kunsigi musomo nu bake albal kunsigi bo donc kalamekala kalame be kala sa ni ala faida bay tomono na khasiya do be ala yo di amakaba no ye abe ni baraoke ala de ya dama akana ma kaba ko ya ko yiri te fenge yiri be fin dala ko yiri be ka ba kede ala de ya do ala bala ngala adama dun dambe bana nabi le adam me jigi kana jengono kuma mi nga kele ane ambawa ngu ufla de kono obi na kono jengono dokotoro de be bolo mo mu ga analyse ke ya jago na lo bla kana jena toro solo nyani solo bana solo fembe be donc faka fen duma u fana be se wera de manimi donc yiro be non dumunu kuntubula alama dumunu duma ga jigo mais on nana yiro solo be yiri dum nu bana no bo frake nay wo mo go nyenay anyini ka do abe ketcho di ba soro do wera be alni di demogote ba soro mutakhassisin bil ashjar hakaza bil ashjar ba spécialisé no yirula yiri menike yiri penike ana soro ba sugu konnana ba di ma kun bana min kama ba frake mais encore te ka fo ko yiri drone ga buna frake mais abebo ala de la o sababu di ala bo ke sababu di chamante ala de yirinda ala de yirinda maintenant pour ka to fanga bonya o islamo ka saray parce que do spécialisé yirula ona nyoga ça soit dîner wala la mais ça voilà parce que ebena yiri minta ala fin do di o ma déjà wa khasiya yo ye obenike mais yasa fanga ka bonya sano ni islamé do ale bina yere de meni qur'ani ayawi ani ala to bilibulu min ba to barka ka ka baratiya voilà donc ibe tomo na do no baw fana yo o recherche ke aya muni ni yiru ni be ko nu Allahu akbar abana o drone do donc maintenant tomo bulu ni a keni chugo ina ka noni chugo la ibe kala me kala sura bilibili durube toujours ibo kala la fatiha afulu mako asasu ruqya asasu ruqyati ash-shar'iyya
ruqyatu shar'iyya ni bɛɛ bɛ ka kuma ka ruqya mɔgɔ ka kalan k'i yɛrɛ kan ala k'i kisi ka bɔ fɛn jugu ma jinɛ jugu shetane jugu dabali jugu bana jugu donc ruqya mais ruqya jɔn asasu dɔw kan asasu dɔw b'a la suran 5 o y'a asasu ye Musa Baba Sela a suran 5 fɔlɔ ye jumɛn ye suratul fatiha ye suran belebeleba de ye ko dayɛlɛli sura kuranɛ ba don a ka bon ni kuranɛ sura bɛɛ ye a nafa ka bon fo k'a dama tɛmɛ wa a bɛ furakɛli kɛ yɔrɔnin kelen suratul fatiha ni maa o maa y'a dɔn fatiha nafa ka bon fo k'a dama tɛmɛ ale de bɛ dayɛlɛli kɛ adamaden sɔrɔ sira fɛ nafolo ɲini sira fɛ ale de bɛ dayɛlɛli kɛ wa n'a ye dayɛlɛli kɛ jɔn si tɛ yen min bɛ se k'i ka da tugu tuguni a tɛ yen n'a y'i ka dayɛlɛ dɔrɔn c'est fini ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha n'ala ye dayɛlɛli kɛ jɔn min ye dɔrɔn foyi tɛ yen min bɛ se k'o ka da tugu tuguni a tɛ yen n'i y'a mɛn k'u ye n ka da tugu dɛ u ye n dolo faga dɛ u ye n kɛ tan ala de b'a dayɛlɛ n'i y'a dayɛlɛli fana ɲini ala fɛ ala bɛ jaabi n'a ye jaabi u kɛlen kɔfɛ k'i jolo faga u kɛlen kɔfɛ dabalijugu k'i la k'i datugu dɔw bɛ u bɛ dabalijugu k'u la fo k'u nɔrɔ tiɲɛ i bɛ dɔw lajɛ dɔrɔn i bɛ dusukasi de ye quoi u ye cogo yɛrɛ t'i diya tuguni ka sɔrɔ dawulaba tun b'a la maaw b'a ye u bɛ nisɔndiya fɛn bɛɛ n'a tun bɔra jama bɛ girin fan bɛɛ mais bi a bɛ wuli foyi maaw b'a ye foyi u b'u dabalijugu kɛ ka mɔgɔw ka dawula ci k'i ka fɛnw tiɲɛ a dayɛlɛ i ka dayɛlɛ ni fatiha ye minnu kan ka fara kan i k'olu ɲini k'a dɔn an bɛ min kan o ye nin ta ye donc a sasorokiya suratul fatiha o bɛ kalan ka dayɛlɛ a bɛ dayɛlɛli belebeleba kɛ donc fatiha kɔfɛ ayatul kursi sayyidatu ayil qur'an kuranɛ ayaw la belebele ala kuntigi o ye ayatul kursi ye o ta i k'o fara kan o kɔfɛ qul huwa allahu ahad sura i b'o fara kan nin sura saba i bɛ nin bɛɛ kalan 7 k'a to a la fatiha i b'a kalan k'a to a la ni concentration ye wa i ka jija i k'a gɛrɛ i da la dɛ i b'a gɛrɛ i da la et puis i bɛ ka kalan kɛ i b'a fɔ tu dafiɲɛ ka se a ma dafiɲɛ min bɛna se a ma ala ka kumakan de bɛ ka bɔ a la o de bɛ ka se a ma donc n'i tilala hali ni ji gansan n'i y'a kalan kɛ a la ka ban n'i tilala ji gansan in bɔra ji naturel ya la ji naturel tɛ tuguni a tɔgɔ yɛlɛmana tɔgɔ wɛrɛ de bɛ fɔ a ma sa donc ko ma o min ni kalan kɛra a la ji min ni ji gansan tɛ tuguni donc i bɛ kalan kɛ k'a to a la dafiɲɛ ka se a ma fatiha 7 ayatul kursi 7 qul huwa allahu 7 o kɔfɛ qul a'udhu birabbil falaki ani qul a'udhu birabbin nasi i bɛ se k'o kalan 11 k'a to a la fila laban ye olu ye 11 sinon tɔw bɛɛ 7 maintenant i bɛ sɔrɔ ka dabaliciɲɛ ayaw fana tugu a la n'a sɔrɔ i bɛ k'a kɛ dabaliciɲɛ de la ni siri de don i bɛ siritigɛ aya i b'olu kalan k'u to a la olu bɛ kɛ dabaliw ye wa a bɛ fara dabaliw kan mais a bɛ bɔ ɲɔgɔn na kuma dɔw dabali bɛɛ n'a tiɲɛ cogo don dabali bɛ yen siri bɛ yen bonni bɛ yen subɔlɔ bɛ yen a fɛnw ka ca donc nin kelen n'a bɛɛ n'a kɛ cogo don ni bana de don fana ka bana wuli o ayaw fana i b'o ayaw k'a la n'a sɔrɔ i bɛ ka kɛ ka kisiw de ɲini ni bana don o ye ayatu shifa ye ni bɛ ka kɛ ka kisiw ɲini fana ayatu salama n'o ye ka i kisi ka bɔ fɛn jugu tɔɔrɔ ma i b'o kala la ani hifziw k'i tanga i b'olu k'a la donc a bɛ taa nin cogo in na donc ni dabali don comme o de ka ca bi bi na i bɛ qala Musa nabilayi Musa aya min dira a ma falamma alqaw kumana minnu y'u ka dabali jugu fili n'o ye Farawuna ka magiciens ye k'a ka fɛnw fili ka saw bɔ fan bɛɛ falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin i b'o kalan k'a tu a la n'a ka di siɲɛ 7 n'a ka di siɲɛ 21 o kɔfɛ wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura i b'o fana kalan k'a to a la 7 n'a ka di 21 yasa ka dɔ fara fanga ka alisa o kɔfɛ innama sana'u kaydu sahirin wala yuflihu sahiru haysu ata i b'o fana kalan k'o tu a la o n'a sɔrɔ i bɛ ka bana santi fari la a bɛ k'i tɔɔrɔ a bɛ k'i sɛgɛn walima fari bɛ ka kalaya i bɛ to kunkolodimu ni dusukun bɛ degun i bɛ mun fara kan ala kira ka duwawuba dɔ bɛ yen bisimilahi lezi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim i b'o fana kalan k'o tu a la a b'a tɔɔrɔ ta ka bɔ i kan yɔrɔnin kelen jurɔnin kelen bisimilahi ni alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ ye alizi ala tɔgɔ min la yadurru ma'a ismihi foyi tɛ se ka tɔɔrɔ kɛ tɔgɔ min da fɛ i ye tɔgɔ min ta dɔrɔn foyi tɛ se k'i tɔɔrɔ tuguni a tɛ yen fi sama ye a tɛ sankolo kɔnɔ min nin tɔgɔ a tɛ danfɛn na sankolo kɔnɔ min bɛ se k'i tɔɔrɔ ala tɔgɔ in da fɛ a tɛ yen wala fil ardi a danfɛn tɛ dugukolo kan a tɛ jinɛ na a tɛ adamaden na a tɛ foyi la a tɛ bagan la min bɛ se ka tɔɔrɔ se i ma tuguni ka ala tɔgɔ min to i bolo o tɔgɔ in de don wa huwa samiul alim donc i bɛ nin fana kalan k'a to a la 7 walima 21 n'i tilala Musa Baba a ji min k'i fa diw i k'a tɔ kɛ k'i ko
o jaabi o bɛ den ma inshallah ami Ustaz Ibrahim wati kuruna kosɛbɛ ɲininka labanna teliyala yala n'ala sɔnna min ye dɛnɛndon ye n'o kan ka bɛn janvier kalo tile 27 ma don kelen kan ka bɛn rajaba kalo tile 26 ma sigiw bɛ kɛ o su de ka dugujɛ yawma sulasa tarata don na n'a fɔ tile 27 su o ye ntɛnɛn ye ntɛnɛn nata ka jugu ye tarata la yala aw fana kelen ka wajuru bolo da wa Ustaz Ibrahim? Alhamdulillah Musa Baba Sila effectivement tɛnɛn su ka dugujɛ tarata la an kɛlen don ka wajulu belebele bolo da Isra wal Miraj yɛrɛ kan n'Ala ka diɲɛ ye an filɛ k'an da don Isra wal Miraj la ni mɔgɔ min bɛ a kuma tɔ la kira ka Isra wal Miraj ka sanayɛlɛ ka bɔ Maka ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Jerusalem ka tila ka bɔ yen ka taa sankolo fɔlɔ filanan sabanan fo wolonfilanan ka nin bɛɛ tɛmɛ ka taa Baitul Ma'mur tɛmɛ ka taa fo Sidratul Muntaha dan tɔmɔnɔju k'o tɛmɛ a tila ka tɛmɛ ka bɔ yen fana Jibirila dɛnɛ Jibirila ma tɛmɛ kan kira kelen ka tɛmɛ ka taa fo Alahu Taala fɛ yen ka nɔrɔbaw ye mun ni mun de kɛra nin bɛɛ kɔnɔ ni mɔgɔ b'a la i jija tɛnɛndon i ka wuli ka an sɛgɛrɛ an kɛlen ka wajulu belebele labɛn Maɲanbugu janjigi la n'Ala ka diɲɛ a bɛ kɛ ne yɛrɛ ka da la ni min t'a yɔrɔ dɔn i b'a fɔ Maɲanbugu janjigi la suguni n'i sera yen dɔrɔn a f'u ka lycée dɔnniya yirila lycée dɔnniya n'i sera yen dɔrɔn i bɛ maaw sɔrɔ yen mun b'i sɛnsɛn ka taa n'i ye kɛnɛ in kan n'Ala ka diɲɛ ne yɛrɛ bɛna kuma an bɛna wajuluba kɛ sanayɛlɛ kan o kɔfɛ grand frère 21h voilà tɛnɛn sufɛ ka dugujɛ tarata la à partir de 20h mais mɔgɔ bɛ se na depuis 20h donc ne bɛna wajulu belebele kɛ o kɔfɛ Abubakar Yakubu Dukure ale fana bɛna wajulu belebele kɛ ka kuncɛ ni cheikh yɛrɛ Fakiru Cheikh Yakubu Dukure Allah ka nɔgɔya inshallah Allah ka segin n'u ɲuman ye ka bɔ Mauritanie biidhnillah an balima silamɛw an bɔra ka maa min lamɛn sisan ka kumaso kɔnɔ radio chaîne 2 o y'an balimakɛ nin y'an karamɔgɔ ye ka bɔ Maɲanbugu janjigi la n'o Ustaz Ibrahim Yakubu Dukure ni ale ye an ka shekuba Cheikh Yakubu Dukure Fakiru la ale ye o den ye a fana tɛ maa dogolen ye anw bolo radio chaîne 2 la a yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira an b'o di aw ma a ka diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye 79 05 08 31 79 05 08 31 79 fu ani duuru fu ani seegin 30 ani kelen k'a ladɔnniya donba ye dɛnɛndon ye ka dugujɛ tarata la inshallah subhanahu wa ta'ala le 27 ka dugujɛ le 28 janvier la biidhnillah Mali kansa ye Musa Baba Sila bɛ aw fo k'aw barikada aw kan bɛn an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ara'ul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la. Ara'ul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ tali kɛ diinɛ na ani kibariyaw la ani seko ani dɔnko la ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na. Ara'ul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ tɛmɛ chaîne 2 fiɲɛ suru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la. Ara'ul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ. fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio